Balima Annakuma, très urgent. Balima, billet vendredi 26 décembre 2025. Balima, et Boumabel Jawara Bora, ka fokoni Asimi Goita Gena Kabo Fangala Bi. Ni Mowere Minana Lebe Tekere for Otikikun, awa foite ale soro. Malion, amena Boumabel Lira Kumakankala. Menda e mentigade, au ne anga janga kumaka iname. Abe kuma imesa Malion. On bela jele Boubou Kumaka Messisan. Mais Boubou Yokuma il faut qu'à adresser Assimi Goïta les 5 généraux à adresser au Lila. Maintenant Boubou ka kuma décortiquer Malien de bela jele nga famille. Un d'abord anga mokoroba be kuma do fola. Ni mishi fara ka ko aramade me mishi fara ka sogodu. Ni saka fara aramade be saka fara ka dun. Ni she kokora aramade be she kante ka sogodu. Mais ni aramade ere kokora aramade ere be muru dun ka ere kono fara ka ere dun. Aramade de ba ere dun. Sari bubu mabel keran gerende ka muru do ere ka ke gereni ka ere fara ka ere dun. Bubu mabel kanini. Mali on an kunya bubu mabel jogo fo onyena. Bubu mabel ka kuma ite dowere na Asimi Goita gena a gena genchogo la ali mogo were nana ali politicien fleur bi nu nana ka Asimi genga bo fanga la bi ale bubu be tla ka tegere fo ni politicien kele nunu kun ale be tegere fo drone la ale ba tasoro parce que tegere be fo di ni fendo be dima Malion bubu mabel ko kuma fo ya mede ako fo itolu soro ni Asimi Goita ngena parce que ko fente tegere fo la soro Malion o yoro la anga karamogo ba amena okumakan kala au ne ambe je amanga karamogo ba ere kumakan ameni ni kuma yere kunye jumedi Malion amena explication di sang au ne anga janga ni video la jeflo comme ça ambe soro ka dikri ka nyafo nyena a kuma balla mo ko chamana de bubu ka kuma ni bubu ka kuma de bubu na kuma ni transition na ya fo au nyena bubu wana transition de mella ni be mogo fe ni mogo wo kele imanga kotiki fe ni ne be fe ni mogo na ke kele te kotiki ko conviction tout là aya ira de conviction tout ka kele olu be tekere fo drone la fe mu soro ibe ka tata wa fe tunu soro fana anga name tekere mu wi ambe sai no fe que lo vi tekere mu wi Ambi no fe que nous vit au fora checha maya anyaga minu golo chekele bae ayala mede abela jillimia ko tegere mu ko galondu mais ala e fanga di mado ma mamunu te jien kalama uti ute uniu don utu jugu don Moro ka tugu kodron ka kulenu togo dron o bolol de bouffé o de kadu klola ko mun kadu klola be barake no te barake kuma do be amandi klola me akanyima bubu fleka ni kuma mi fotanto bubu nyaba la fanga impinto la didu bubu nyabe fanga yogo na bubu ya ka position ira déjà kuma ite do were ni clarification di bébé qui docteur Choguel ko kala bayga ka kuma do bébé qui ire clarifier ça depuis 6 ans. Donc au corps conviction te bubu la bubu fraka fo bubu ko kale ijo nga oro ni kala akala metukuni pour une deuxième fois ay bubu la me Bumba fo ala ga kishi ala ya na ke ku bubu nunu goni mi fanga ngoni tendo me kuma gele fina tegere fo la kele mu ko dra kele la o kele ni flesa ibe ka tara mu yo mo so fui
a bɛɛ lajɛlen kuma mɛn Soumeli Boubé bɛ sa don min na Boubou Mabel tun bɛ Boubé de nɔfɛ ani Ibeka Boubé banalen dɛ Boubé bɛ dɔgɔtɔrɔso la saya ni balo cɛ wagati min na Boubé bɛ kaso la a banalen don k'a to degun kɔnɔ Boubou ye Boubé Maïga janfa ka tugu transition kɔ mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko Boubou ta ye faso ko di k'a bɛ ka galon tigɛ ka faso dɛmɛ a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ hali ni Faransi nana hali ni Macron nana ka Assimi Goïta gɛn ale Boubou bɛ tugu Macron kɔ kuma bɛɛ filɛ a ko Ibeka gɛnna ko fɛn ma olu sɔrɔ parce que u ye kan changer ni mɔgɔ wɛrɛ fana nana ka Assimi Goïta gɛn a bɛ tugu o fana kɔ Aïdara fana bɔra k'a fɔ Malien kuma tiɲɛ bɛɛ filɛ nin n y'a fɔ ɲɛna ko bɛɛ laban halala ta de ma an y'a fɔ don ma Boubou Mabel ɲangoya b'aw la ayi Boubou bɛ Mali fɛ de parce que a bɛ ka kuma dɔ fɔ mun ka di Assimi kulo la don min na CEDEAO ko k'a bɛ intervention militaire kɛ Mali contre la ni Boubou ni Niang ninnu de tun bɛ ka CEDEAO dɛmɛ Mali contre la o sira Malien dɔw ma kegunya anw de bɔra o don ne Sékou Tounkara belle de cerveau docteur Choguel Kokala Maïga ne Sékou Tounkara keko ta ka image ye ne ɲaji de bɛ bɔ ne keko ta ka image anw de jama labɔ ka tugu transition in kɔ depuis anw de kɛlɛ ka halalaw kɛrɛ et puis u tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ ni transition maaw tɛ maa ɲɛnama fɛ maa minnu bɛ u tulolaja kuma fɔ nafigi ngalontigɛla escroc o dɔrɔn de ka d'u ye Boubou fana o de dɔn Boubou de fɔ aw ni Ala cɛ an ye baara min kɛ Assimi ye an ka lajɛ fɔlɔ toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Voilà. C'est pourquoi. Abela jele kuma imesa. Docteur Choguel Kokala Maïga ben ni bebe kasola. Ni Boubou kele nunu ni Niang kele nunu opportunisme nunu na transition ngode. Ni sorasi kele clara ka omo kele de recruter oluka ngalo noro ni hada madini halala de una kudon kasola. Omo kele munu ye galo noro ka nunu don kasola. Omo kele ya ira koni Assimi tara koni mogo mi Assimi gen obe tugo luko. Conviction be orojume. Ni Macron ya Assimi gen ete tugo Macron ko me Boubou be tugo ko. Nyen kale alala nyen kale al Qur'an ni Macron ye mogo sigi Mali Qur'an ne Sékou Tounkara te tugo atiki ko. Foni mado ni nya don ko Macron nga mogo sigi don te tugo atiki ko. Parce qu'on est ka conviction mais conviction te nna. Ayi sani sauf la boli kana fle Malien mogo chama metla ku nyele ni bela jeli ko fe chama metla ku nyele ni ko Boubou ma fronto bo Niang fana bora tuguni ni bekara ni décembre kalo kena Abdou Niang fana bora ko Assimi Goïta ka popularité bina Abdou Niang fana ya fo anga jango fana la me Ça c'est le changement. aya la me Atito yoro kele. Bi wini fe shini utini fe. Transition dominant. Jama mintumbako o jama benta ko bi. Donc le leader au Kasola, au lieu de hakina changé. Yurugurugu kelali siraka, c'est un marché donc au moins do balodaye, au lieu de hakina changé. Donc boru placé là, au lieu de hakina changé. Voilà. Ou teni chiffre follow. Tu vois. Si ça bébé a commencé à faire, popularité de transition là. Donc le leader au Kasola. Yurugu la dobe ka kele mais zon yere be Assimi yere somo la tolu dun kasola Abdou Niang ke gun foga afa abado Assimi somo ko tema zo ya mol do kasola to munu nga mogo dona kasola galonka olu tse ka Assimi fe munu nga leader dona kasola ultra ka Assimi fe Abdou Niang fora abafo Boubou fana bora koni Assimi Goïta gena kale be tegere fo mogo re no fe Malien ni be flo nyakoro ne be ka gele ko abela che non ntaka la manta do konta kala ma fe manjugu ko bo ni Boubou kelen depuis mana transition demene depuis avec la transition sunguru tege ay Boubou ye kuma mo fo depuis transition demene anga je ko kuma fa la me Abela jeli mesa Abela jeli aisa Boubou bora ende fo
Qui a galon tigre droit à transition de médora bana c'est tout. Effectivement, il tient de faux. Nere kelen bubu kele bubu de la ka fone se gutungara ko se gutungara ko serebe la toro ko sora su to bomo ko morel fe kibi nya tu ko kande be ta dron nu e mu fo dron be ba fo be ta dron ibi tanu soro bubu de la ko fona no ngaish parce que conviction be là mala ne bubu jera ne bubu yo voyage ke ne bubu tara fo ngolo dugulu ado kitai mais kuma do be ne to lu fo réseau kan wallahi bubu ye sorasi nun don bubu ko sorasi ni mela mo dro nu e fe ba foko awo o kan yo man yo e ka tegere fulo mais mo gombe tu eko ka fo ke ka fembe kan est-ce que o be fe o tiki kala tla ka botuguni ko ne e bolo desera ne te e ni c'était domina sebe mu ya be tuko malon abe flo nyakoro aya fo do ma ama en famia bu ma foko tikere fo la te faire au coro al ni français mo ko sigi bubu be tuko tiki ko aba da changer mais au ma yoro kele famia bube maiga kumbe kaso bube maiga donner de kaso la bubu torna ka bube janfa kana transition kele ndeme ni surasi kele on fana krafe tellement surasi nous ti fendo ti fen kalama mugolango et puis mugolango fana ka di surasi nyede tangi na parce que surasi ni fana tangi na udi donc ou tangi na yere ma do bisi ka nyogon fami mugo sobe kala ni surasi to tigi fe mugo ni horonya doni bila u to tigi fe mama be fe ko sobe ko ka ke u to sobe kala fe bel de cerveau de la ka kuma ni fo de ne kele ndo ni bel de cerveau ni kuma ni fo kunu yana kata kasula bene ni kuma fo kateme ameno fera video kala aw ni anga ja anga bel de cerveau fana ka ni yorlam me voilà comme menda e mentiki ladi anga name iri ber lame abel lame ibe musoro kono de muso chi mo ma ya fe ni ya fe ko fitinu mo mankiri ka kreyo ni emuye uga joko amega anga jamana nyini mami nyokolo kulunga de be ko ne nyaba kulunga de la ko wallahi ne nyaba mina de kulunga de ne ba fo ngwere boli so ngoni sa pado mo mali 15 pas de les 15% de la lutte en sera pour réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre uma warafa me ubeka awolo tere me kuna nya faga ama golo dinna ama keta mo nyagarle no mo golo ko kele gaina de wallahi ne mo ni nga wa ko mali kele gaina e mu yede mi yere be sena sisa mo langulu tanu mo ba kele jamfa o almami o de bangene no mali ko o be amtami no ta wi jamfa o de bangene no bi mali ko am ko langolo takubo lu yanga fu be kuma iri mer o de information mali ko le plan ni tangae wallahi ni tangae ça va nous conduire à l'échec. L'évolution n'a pas droit à l'échec. Ayabefo. Ane kunama mi sorobi mali répéter le dunya fambe angae ga avancer de quoi. Mais ni me sénat ni étant l'intérêt quoi. Oui, l'intérêt. Ma befle. Ne sobe komogo keni sorasi nte fe. Klonga mogo nu de kadui mana ko. Ema Abdou Niang mbe yi berebe o. Nu e fe fo bake. Na simi gena sa ni mogo mi na sa na ube sori yo wolo tiki farana. Mali kuma be flo anya ko. Ko nu ne tara ko ne panafricain mali kono ko ne révolutionnaire wi. U yere de boranu yere mali ala ka tien bangi. Ni ne kenu kumene bulu ka yira awla ne fani mbaw ne dogo ne koro. Ala mbe do du. Mama be ka mali janfa ala ka bel libu mama tay mali koy ala ka barka do bela jenna mama be ka mali joke ayre ka intérêt kan ala ka be balu ala ka ne segu tungara yere bala ni ne segu tungara fana be galunga ala kana sutara mali ko la de ni men galunga de wallahi ni surasi mo duru bubu ya ira de awa bubu ba kodo kala made mo fanya na bi de bubu ni nyangu usomina ka janfo ka fana ube ku bien placé de ku yere hinani do o ka ni asimi gena do mina dron mo ko kura mina dron ou beto tiki kana ou betende c'est des gens qui n'ont pas de conviction mogo munu kumbe asimi valoriser ka toko di asimi ma asimi obere jamfabi solama ula mogo munu kumba deme awlu dube don kasola wallahi banjugu nunne kumbe wajulu ke misiri kono koka asimi souteni ambargo wakatani seku sidibi olde fle kasola bi munu kumbe asimi burja munu kumbe seda wule koka asimi gen Abdou Niang ni bubu nunu olde kara hero bi olde kara mogo nyuma onye bi ka mogo
Allah. Ame vidéo bla orola wala ame vidéo bla te. Mali anga kainti. Ni ma bla a main quoi. A kain c'est bon. Malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Espagne, Portugal, Allemagne. N'abe fait ka warchi abe Sendwave application télécharger photo fleni. Na photo télécharger abe ne segu tungara ka code promo do urgent 10 € bena o ya retay. O ko fa ba ka banque information be do aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun. Abolu ka orange numéro ta nu to be 40 ka na waru tunga ba so orange mo na sur place. Waru go fla to drome klesra. Waru go fla na sabana bada 1,97 €, 2 € keme fla do o de kundo aka be ciao.